Amini e cɛ faramuso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Elhadji Grand Kidjulu Kamara ni y'an sigilen kɛnɛba in kan n'o ye arajo jɛka fɔ ka kunnafoni bala ye dugu ma jɛ kaba bɛ gere donso bɛ na kunkotafan don foli ani tani ani waleɲuman dɔn an b'o tani ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sabu n'i y'a mɛn ko arajo i b'a fɔ k'a lamɛnba Grand K n'i y'a min ɲɔgɔnna donnibala tɛ ɲumaga ɲuman de b'i la n'i y'a min ɲɔgɔnna gɔngɔndurunbalan tɛ i tɔrɔn fila de bɛ dugu ma an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ kuma minnu fɔ Grand K a ti bin abada maaw kɔ Grand K maaw de sigilen bɛ k'an makɔnɔ maaw de kɛlen bɛ k'an ka kumaw dɔdɔlima maaw de kɛlen bɛ k'an bilasira sabu jamajɛ baara o de bi yan Grand K ne kelen b'a bɛɛ dɔn ne kelen b'a bɛɛ kɛ i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ arajo jɛka fɔ i b'a fɔ ko duba kunnafoni di arajo bɛɛ ni keleya fɔyɔrɔ arajo jamana jɔli arajo n'an y'o ɲini k'o dɔn k'o kɔrɔ dɔn ka ban baara kɛcogo bɛ nɔgɔya a bɛ ta ka maa minnu fana sɛgɛrɛ Grand K u b'a minɛ n'u bolo fila ye a kan ka waleya cogo min na bisɔgɔlen na nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Mamutu Kamara bolo e ni ale ye sanbɔgɔ foroki kabini 5 heures aw ye bali dayɛlɛ kabini 5 heures 5 heures pile e ni Mamutu aw ko sina ka jigin kɔnɔ ten san de y'an ci ka na o fɔ k'aw fara a kan k'i hakili lajigi sɔgɔma o sɔgɔma kabini 5 heures pile o b'a sɔrɔ ne ka arajo bɛ siyɔn e bɛna daminɛ tuma min na n'i ka générique ye o y'a sɔrɔ ne ye heure 1 kɛ ka ban ne ka arajo bɛ siyɔn na ka ban deli kɛr'o la ka ban o donna hakili la o farala programme kan o tuma ne tilala an bɛ sɔrɔ ka wulikajɔ ni sabati kɛ ka sɔrɔ k'an labɛn ka kumaso in magɛn bisɔgɔnen na arajo jɛkafɔ officiel ale ni YouTube ku bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Ami Jakite nɛgɛ tɛ sɔn balansima ma n'a tɛgɛ sigi nɛgɛ kan a bɛ nɛgɛ kan fɔ e ni ne ye alamisa o alamisa an bɛ bɛn nin kumasoba in kɔnɔ bi ye don wɛrɛ ye e ko cogo de Bajamate alamisa n b'a daminɛ ni min ye fɔlɔ PPP bɛ sen na waati min halibi dɔw bɛ ka boisson min waati min i ma jɛ fɔlɔ e ni ne de bɛ ɲɔgɔn gbɛ ka se yan karamɔgɔba a b'a ka kalandenni bisimila ko sɛbɛnfuraw k'u bɔlen don an man ka kasabi don Ala k'a san ka na woloma bakuruba k'olu tɔmɔ o jɛnsɛn k'o bɛɛ nɛgɛ mɔ ka sin k'an den k'an sɛlɛ k'a di maaw ma ni bonya Grand K ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ o kuma anw labɛnnen don an b'a dɔn k'a fɔ lamɛnnikɛlaw labɛnnen bɛ an bɛ taa Mamutu fan fɛ nin waati karamɔgɔ Buwa an kun ye daminɛ kɛ ayiwa an bɛna a tɔ lase sisan sɛbɛnfura min b'e bolo n balan dayɛlɛlen fɔ i bolo don Elhadji Grand Kidjulu ne bɛ n tigɛ don n ka bolo ɲɛ fɔlɔ o ye le sort de Bamako wuladala kunnafoni sɛbɛnni kɛ o ye Laya Jara Grand K a ko hali bi taa ni ka segin bana e ko o bɛ maa to de sɛbɛnnikɛla ko jamana premier ministre kɔrɔ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga bi sɔgɔmada in na k'a welelen don cour suprême na maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ sa nin waati la e ko a ma se yen ka ban sɛbɛnnikɛla ko Grand K ɲuguɲugu o bɛ ɲagaɲaga wuli a ko n'i ye nin affaire in lajɛ dɔwɛrɛ tɛ wari dunko kuma don i bɛ min ye Dr Choguel Kokala Mayiga k'ale to primature la n'o ye premier ministre ye ale dagayɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ wari dɔ tun bɛ a ka mara kɔnɔ ni k'a don a donda fɛ bureau du vérificateur général minnu ka baara donnen don sɛgɛsɛgɛli ma olu ka cɛdenw taara papiyew lajɛ u y'a fɛsɛfɛsɛ k'a dayɛlɛ k'a datugu Grand K u ka jate bɔra ni min ye ko miliyari 2 kɔni ko majɛ bɛɛ o miliyari 2 Grand K u tilala k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ min ye miliyari 1 ye primature ale gestion na ko taa yɔrɔ foyi ma y'o la sefa wari miliyari 1 sɛbɛnnikɛla ko Grand K o ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i y'a lajɛ bureau du vérificateur général ye Grand K u ko maa kelen tɛ baara kɛ k'a daminɛ min ye premier ministre la ka taa bila ka baarakɛla tɔw la sɛbɛnnikɛla ko a ko a ka chef de cabinet i b'a ye k'a fɔ u ye wele bila o fana ma Grand K ni k'o fana sɛgɛsɛgɛ k'o lamɛn o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye DFM minnu tɛmɛna maa minnu ka baara ye nafolo baara ye u ye wele bila olu fana bɛɛ lajɛlen ma k'olu ɲininka Grand K k'o tɛntɛn k'o lajɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ko ka ban brigade du pôle économie Grand K wele bilala olu ma o tuma k'olu kana u wasa don a tɔ la vérificateur olu ka tɛmɛni kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye brigade du pôle économie ye olu fana nana u wele k'u ɲininka ɲininkali wo ɲininkali Grand K min ye ɲininkali ye a tɛ ban o tɔ laban ye fɛn dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye brigade du pôle économie ye olu fana y'u ka ɲininkali kɛ k'a kɛ a ma ɲa min kɔ Grand K min ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye u y'a yira k'a fɔ nin ko in sera bunakun na o tuma aw ni sotaga man kan a y'aw sigi yan a bɛ si yan
garde à vue olu ye ku ka yɔrɔ la sabanikɛla ko n'i ye garde à vue kɛtɔla ye grand que a mɔmɔ ko wɛrɛ b'o kɔfɛ sabu b'a yira k'a fɔ u sɔmi ka jan ko dɔ la sabanikɛla ko min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga Mali premier ministre kɔrɔ a n'a jɛɲɔgɔn u ka ca fo ka dama tɛmɛ u bɛɛ sera min ye pôle économie na sabanikɛla ko min ye pôle économie fana y'a yira k'a fɔ ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli mun kɛ ale ka baara kuncɛra baara in kuncɛra ni min ye o ye jalaki ye ale fana kɔfɛ baara wɛrɛ fana kan ka kɛ n'o ye Cour suprême ye u ye dossier ta ni ka taa di Cour suprême ma bi Cour suprême fana kɛmɛ ka wele bila Sogɛli ma k'a ɲininka primature miliyari 1 mun tununa a k'o ɲɛfɔ o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye AGFO ye i b'a ye k'a fɔ 2020-2023 Sogɛli Kokala Mayiga k'ale de tun ye conseil d'administration président ye wari mun fana tununa ye grand que wari ka ca dɛ CFA wari miliyari 20 1 milliard de francs CFA k'o tununen bɛ AGFO la primature ye 1 milliard AGFO ye 20 milliards ye 21 milliards o kan ka ɲɛfɔ dɛ ɲɛfɔli b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko ni nafolo in a ka ca hali a fɔtɔla d'a ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Cour suprême ye olu bɛna u ka décision laban ta ni Sogɛli Kokala Mayiga n'a bɛ bila ka taa ka so walima ni papier bɛ d'a kan k'a kɛ mandat de dépôt ye mandat de dépôt man di dɛ dépôt dépôt kɔni ka di fɛn kelen min na jumɛn orange bɛɛ b'o fɛ nka dépôt papier ma dɔn yen maa si t'o fɛ dépôt o taa so wɛrɛ kɔnɔ o dépôt man ɲi o man ɲi ayi sɛbɛnnikɛla ko docteur Sogɛli Kokala Mayiga grand que a n'a nɔfɛmɔgɔ ko miliyari 21 o de laɲini kɛ b'u fɛ foroba wari la k'o tununa n'u k'a ɲɛfɔ ni min y'i ta ɲɛfɔ k'i ko k'i jɛ e bɛ t'i ka so nka n'a balana min fan fɛ i bɛ taa Bamakɔ kasoboma la kunnafoni filɛ an ye min bɔ le sort de Bamako Laya Jara ale de y'a sɛbɛn karamɔgɔ Buwa i tigɛ don e bɔlen kɔ ne bɛ tugu e la kalandeni mun bɛ la lumière CNT ayiwa ko ayiwa n ka bɔ gosi bɛ ka sin u la u ka maa fila k'olu ye kuma fɔ réseau kan kuma min ayiwa ni avocat minnu kɛ bɛ k'u ngara da ko la a ma taa olu ji min sira fɛ i bɛna ka na ye nin collectif des avocats n'o ye avocats faralen ɲɔgɔn kan maître Muntaka Tali Segukaw ka ba Muntaka ale bilalen b'olu ɲɛ ko a ye ci lase ntɛnɛn cɔcɔkalo tile 4 san 2025 k'u ye sɛbɛn min don kiiriko kama k'a bɛ ka taa ɲɛko ye ko ale kɔni bolo k'u bɛ sɔn ka nɔbɔ a ko la ma in tɛ dɔwɛrɛ kan sariya kisɛ min taara ka parti politique tigiw association k'u walankata kɔrɔfɔ in b'o kan ani CNT maa fila ko o maa fila in ko jɔyɔrɔ b'u la CNT kɔnɔ dɛ ko ayiwa u ka sɛbɛn ta n bɛ ka don olu fana kan ya kuma b'a la o kiiri o bɛ se ka kɛ cogoya min na i bɛna ye ntɛnɛn don cɔcɔkalo tile 4 san 2025 ko tribunal min n'o bɛ e yɛrɛ ka commune na yan k'u kɔrɔfɔ u y'a bɔ ka bin ye kɔrɔfɔ bɔlen ka bi i bɛna ka na ye kɔrɔfɔ min kɔni bɛ fɔ ko sariya kisɛ min taara k'a yira ko parti politiques bi ci association bi bɔ yen k'olu ka ngara de danbɛ o kan kosɛbɛ avocat ninnu ka kɔrɔfɔ o de kɛr'o ye n'a ɲɛmaaba o ye maître Muntaka Tali ye a kɔni y'a yira wa ko sariya de sɔsɔlen don nin ko in bɛɛ lajɛlen la ka ta ka ɲɛsin olu la ma ninnu bɛɛ kɔfɛ u y'a yira tuguni ko o fana tɛmɛnen cɛ fila min kɔfɔlen don Bitɔn Mamari ko sɛbɛnfura min donnen b'u kan o jaabi k'u bɛ k'o fana kɔnɔ yafonya b'a la u ko o sɛbɛn kɔnɔ kɔnɔnen don u bolo ayiwa ko u kɔni y'a yira jaabi damadɔ kɔni bɛ yen o ko u y'o bila ayiwa cɔcɔkalo tile 25 la n'o k'a ma ko délibéré ko dossier min kɔni n'a kun tan bɛ commune 4 na ka taa ko kɔni ko bɛ jateminɛ kɛ cɔcɔkalo tile 26 kosɛbɛ i bɛna ka na ye k'olu kɔni tribunal damadɔ kun y'a yira ko a ko fanga ko olu a ka bon olu ma kosɛbɛ o la sa ko o kɔni ye o ko ta k'o bila u yɛrɛ ka ban la n'o ye kiiri maaw ka kuma ye k'o bilala appel la donc o ko o bɛɛ ta ya kuma b'a la ko ka taa section administrative cour suprême ka taa bila olu ɲɛkɔrɔ ya kuma b'a la
nin ko ɲa in ala la maître Muntaga Tall a n'a a tɔɲɔgɔn avocat n'ale de y'u ka karamɔgɔba ye u kɔni bɛ dɔdɔlimali la yaasa olu bɛ se ka sebaaya sɔrɔ nin ko la cogoya min na nka k'u kɛlen ka sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen don ko ci bilala ka taa gouvernement fɛ yen k'olu kɔni kɛn bɛ k'u da de tɛtɛwu tɛtɛwu kɛn b'olu ta ye dɛ k'o sumaya qu'est-ce que k'o fana tɛna kɛ sababu ye ka baara tɔ bɛɛ lajɛlen sumaya wa sɛbɛnfura in an ye nin bɔ la lumière kɔnɔ Bédi Guissé ale ka sɛbɛn don Garange an ka taa o labantɔ ye sentigɛ ni ko laban tuguni ne bɛ n bolo don Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni ka tɔgɔ ko Demba Konte ka kalimu ka di Garange a ko an ka taa kita sɛbɛnnikɛla ko Garange min ye banbagaciya ye o tuma k'o bɛna ban an ka jamana in kɔnɔ don jumɛn min ye nin cɛ in ye Garange ni ka ninkɛnɛ karaba nafolo nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye association villageoise n'o ye AV m'a fɔ maa minnu ye sɛnɛkɛlaw ye olu b'o kɔrɔ dɔn kosɛbɛ o ye tɔnbolo ye tɔnbolo min faralen bɛ ɲɔgɔn kan sɛnɛkɛyɔrɔw la u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka danaya da dɔ kan u ka k'u ɲɛnaminɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min tun ye nin AV ye ale ɲɛmaa ye o de tɔgɔ ko Modi Kulubali Garange ale ni a jɛɲɔgɔnw u bɛɛ lajɛlen ye cikɛ waraw ye Garange min kɔni ye CMDT ye ale kɛmɛ ka laɲini dɔ kɛ ko maaw ka kɔɔri dan n'u ye kɔɔri dan n'a sɛnɛna o tuma ale bɛna san ni k'u ka wari d'u ma sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye o wari dili ye Garange b'a ye k'a fɔ o de nana kɛ masiba ye Modi ma sɛbɛnnikɛla ko min ye o a yɔrɔ kofɔlen i b'a ye k'a fɔ u ye kɔɔri sɛnɛ u kɛlen kɔ ka kɔɔri sɛnɛ i b'a ye k'a fɔ kɔɔri kɔni a mɔna n'o ye salo ye o tuma bɛn kɛra min kan i b'a ye k'a fɔ kɛra o kɛcogo kelen na sɛbɛnnikɛla ko a ko dugu min yɛrɛ don a tɔgɔ ko Faraba ye dugu ye a bɛ commune mun fɛ o de ye Ɲantaso ye Ɲantaso fana bɛ région mun fɛ o ye Kita ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kɔɔri sɛnɛnen salo Garange b'a ye k'a fɔ ko wari de labilala o tuma k'a labilala banki dɔ kɔnɔ o banki tɔgɔ ma sɛbɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko wari jiginnen banki kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ CMDT ye weleli kɛ AV maaw ma n'o ye association villageoise ye o tuma aw ka nafolo a bɛ aw ka bolo kan a ye ta maa min ye signataire ye maa min ye mandataire ye o de ye Modi ye n'o ye Modi Kulubali ale min ye association ale président sɛbɛnnikɛla ko Modi ko wariko la maa kelen ko man di i b'a ye k'a fɔ a y'a ka min ye premier vice président a ye o da kan n'o y'a ka addition ye u ka taa ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko u taalen ɲɔgɔn fɛ a fɔra fɔ cogo min na Garange min ye $35 ye u y'o salo jamajɛ wari don ni k'a bila bɔrɔ kɔnɔ ni k'u kɔma segin k'u bɛ taa Faraba sɛbɛnnikɛla ko Garange k'u to sira fɛ ka segin i b'a ye k'a fɔ dɔw de sina ka bali ka b'u ɲɛ ten Garange ni ka sin ka sira daw ɲɛ a ma k'ale kuma janba ye min ye kɔnɔfa marifa Garange u sina k'o labɔ ten ni k'o da ɲɛma disi la ni ka sin ka kunkan wuli janfa don dɛ wariko mana bila fɛn fɛn la i kɔlɔsi dɛ k'i hakili jigin fɛn dɔ la o don ala ma mɛn u ye Labasi Ayidara u y'a fa a ka foro kɔnɔ dɔ wɛrɛ tɛ k'a balimaw taara warimugu d'a ma baara kan ka kɛ ni min ye foro kɔnɔ warimugu dira gardien na su kolen gardien y'a fa ka boli ka wari ta ka boli wari ma ɲi dɛ Garange nin kan ka kɛ misali ye maaw kana tulonkɛ kɛ ni warimugu ye kɛnɛma wari ye sitanamɛfɛn ye a bɛ maa ninfin wɛrɛ a b'a bɔ a dabolo kan maa min bɛ ka 1000 ɲini ala ye garisɛgɛ don $1,000,000 na $2,000,000 $1,000,000 caman na e de ko yɛkɛbɛ o ɲɛkɔrɔ sitanɛ bɛ don kow la dɛ wari ma ɲi dɛ o de y'a to a bɛ fɔ ko balawu fɛn 3 bɛ diɲɛ kɔnɔ nafolo ye fɔlɔ ye den b'a la dɔ in fɔ kɛ muso y'a kibaru ma fi muso b'a la dɛ y'a kibaru o ka fɔ o 3 de don nafolo den muso diɲɛ kɛlɛba 3 a banna a tɔw ye secondaire ye Garange sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Modi Kulubali ye fa kun wɛrɛ ko t'a la Garange a taara wari mun ta n'o ye $35 ye wa a yɛrɛ kelen ta tɛ ko ye o tuma u ye kɔsɔkɔsɔ kɛ nka boliti dan kɛ maa minnu ye a fa ni ka boli i b'a ye k'a fɔ Kita famalakaw u ye kibaruya jɛnsɛn sɛbɛnnikɛla ko min ye mɔmɔli ye o tuma maa minnu ye fali kɛ u selen Tugoto o bɛ Kita yɛrɛ fɛ u y'u minɛ
u y'u minɛ tu ko to ka segin n'u ye Kita nin waati la o tuma k'u bɛ kasobon kɔnɔna la u na tila ka ɲininka u dalakan na grand nka k'u bɛ minɛ tuma min na $35,000 la o tuma k'o y'a sɔrɔ $1,000,000 de bɔra wari la nka 34 bɛ yen o na di o tigiw ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛnni don Jejul Kamara n'i ye Ntaki ye Namaratɔ nɔfɛ a mɔmɔ o mɔmɔ a b'a dan yɔrɔ dɔn n bala cogo bɛ di Boy Jabate namu n'i bɛna dɔn waati min ko tigi bɛ fatɔ la e k'a fa ba ye i b'a tigi ye o fana ye tiɲɛ siga t'o la sɛbɛnfura min bɛ n bolo l'indépendant mun bɛ yen u kumalen bi sɔgɔmada in na ko cogo di maa min kumana sabu u ye sɛbɛn k'a sɛbɛkɔrɔ 5 namu Musa Bilali Sidibe 2 de don Musa Bala Musa jigikan o don dɛ États-Unis k'u bɛ wuli ka jɔ de la ya kuma b'a la u ni an ka jamanaba Mali Bamakɔ an bɛ se ka taa sira kelen fɛ cogoya min payi ninnu u naka maa bɛ se k'a fɔ ko a ka di tabarikala i bɛna ye sa namu ko kalo kelen bɔɲɔngo kɔnɔ visite min n'o kɛra sous-secrétaire d'État adjoint pour l'Afrique de l'Ouest ayiwa ko u ka envoyé spécial États-Unis tɔgɔ la ka na Sahel yan fan fɛ ko délégation belebele u ni maaw do maa minnu n'o ye personnel ye n'u bɛ comité des affaires étrangères chambre des représentants du congrès des États-Unis et d'Amérique k'olu sera an fɛ Bamakɔ yan buwa u selen yan u ka baara kun fɔlɔ u y'u ɲɛsin o la an ka jamana in kɔnɔ Donald Trump ka maaw k'u ka wuli ka jɔ k'a yangalen don an fɛ an bɛ yɔrɔ min na e komi sisan u n'an ka autorités u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ baara min ne maa bɛ se k'a fɔ ko nafa baara don ɲɛta baara don wuli ka jɔ o baara don ɲɔgɔn dɛmɛ baara don i bɛna ka na ye dɔwɛrɛ tɛ yen Russie ni Mali bɛɛ b'a dɔn fana ko an n'olu fana bɛ jɛ la yakuma baara la farafinna yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa surtout ko Maliba a kɔnɔna la ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Mali tɔgɔ la a y'a yira k'u ka nin zɔlen da n'o nana visite min kɛ an fɛ yan k'a bɛ bila minɛn min kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ ko ye an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka bɛn politique wala bunna ko jamana bɛ taa ɲɛ cogo min na jamana a bɛ kasabi ko yɛrɛ fana bɛ ɲɛ an fila ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na kɔrɔfɔ in ani taama in ko a bɛɛ lajɛlen bɛ o kan n'i y'a ko ta k'a lajɛ ala la ko u ka sigi ka fɔ ninnu kasabi jamana ka sɔrɔ olu yɛrɛ fana ka sɔrɔ ala la ani jago baaraw nin bɛɛ lajɛlen bɛ a ko kɔnɔ fɛn ma yɛlɛmaw kasabiw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka wasa kɛ yaasa bunahadamadenya yɛrɛ tɔ bɛ sabati ani kana ka jamana in k'a lakana n'o ye jamanaba in ye u ka baara a bɛ o kan n'i y'a ko ta ka da den ɲɔgɔn sa buwa i bɛna ka na ye ko an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kɛ kelen ye réconciliation a t'o ko fɔ sa wa i bɛna ka na ye k'olu kɔni b'a fɛ u ko u ka sanayɛlɛ jamana fila in ani ɲɔgɔn cɛ kumana kuma bina surunya kuncɛli la waati min i bɛna ka na ye anw ka affaire ministre des affaires étrangères Diop kumana min kɛ u ka ciden ko u ka ciden ko AES ko k'olu bɛ ba don a la a bɛ kɛ o kosɛbɛ ko u filɛ ka nin min kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko baara don baara min n'a cɛ ka ɲi Diop ko tuguni an ni Amérique an ka jɛ an ka yɔrɔ k'a k'an ta ye souveraineté k'a k'an ta ye o kuma an ka bonya u fana ka bonya u ka fɛn fɛn n'an bɛ fɛn fɛn ka kɛ u k'u ta ye an k'an ta ye o kuma ko baara k'a bɛ kɛ o de kɔnɔna la fo ka taa se waati min ma ko surtout n'i y'a ko lajɛ ko in kɛ ka se bi ma kɔfɛmɔgɔw ka dɛmɛ k'a nɔgɔyalen don jamana in ma sisan ko bɛrɛ tɛ ko surtout ko olu bɛna baara kɛ baara min b'a to dɛmɛ a bɛ ta ka ɲɛsin USAID bɛɛ tun b'a dɔn ko bɛ dɛmɛba k'an ye nka o dɛmɛ o ɲɔngirilen don sisan nka don n'a nata la o laban u bɛ segin a kɔ sɔrɔ o bɛ kɛ jamana in kɔnɔna la sɛbɛnfura an y'a bɔ l'indépendant kɔnɔ u ka bi bɔli grand hali bi ne bɛ n tigɛ don l'indépendant tuguni
maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Sori Ibrahima Kulubali Masashi Kulu Garange a ko an ka taa Joliba AC la n'o ye Joliba AT Club de Bamako sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Joliba ale section football Garange ko ɲɛmaya sigi ko daminɛna an bɛ don min na ko bi maa 5 kɔni datugura ka ban k'a sɔrɔ olu de tɔgɔ o bɛ tabali sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Masaran ka sɔ Garange o de bɛna kɛta la min ye kannabɔliw ye seko ni dɔnko i bɛ se min na k'a yira électeurs la Garange k'o de baara bɛ senna nin waati la fo ka taa bila utukalo ale tile 30 o don tile kɔnɔ Joliba senatɔlanci a ɲɛmɔgɔba kura k'o bɛ sugandi sɛbɛnnikɛla ko Garange maa 5 min kannabɔlen bɛ a ko n'i y'a fɔlɔ lajɛ o de ye Jɛnɛbu Sanogo o tuma k'ale ye basiketikɛla kɔrɔ ye Garange a ye tɔgɔ sɔrɔ la jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye maa 2nan lajɛ o de ye Ibrahima Mɛmɛnta Tarawele u k'a ma Ala ka bura o don dɛ ndolancila kɔrɔ in sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye maa 3nan lajɛ Garange o de ye premier vice président n'o ye maître Basalifu Sila maître Basalifu Sila ale ye maa 3nan ye a ko tuguni min ye 4nan o ye Lasana Fane Ntoliba senatɔlanci lakɔrɔ don o tuma min ye grand favori dɔ bɛ yen a ko de min ye Mohamed Sako bɛɛ ko ma Elhaji Mohamed Sako o tuma ko ale de kɔni ka girin nin ko in na kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko hakili lajiginna min ye Elhaji Mohamed Sako Garange ko n'i ye ko taabolo lajɛ Joliba ale ka section basketball o de ɲɛmaya b'a bolo o tuma ko min ye Joliba ye a donnen basket la n'o ye sanfɛ cɛlu ye min kɔni ye sana yɛlɛ Garange ko a ye tɔn a y'a bɔ dibi la ni ka bila yelen kan i b'a ye k'a fɔ Joliba k'a bɔ tirikitɔrɔkɔ baara la ni k'a bila ɲɛta minɛn kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Elhaji Mohamed Sako ye a kɛn bɛ k'a bolo bɔ min ye senatɔlanci fana nɔfɛ maa minnu kan ka voter Garange ko n'i ye ŋunuŋunu lajɛ an bɛ waati min na ko sisan Sori Ibrahima Kulubali Masashi ka sɛbɛnni don a ko n'i ye nin maa 5 lajɛ maa min ye favori ko garan favori maa min bɛ ko Joliba bɛ se ka ta ka d'a ma bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka se k'i wakili don maa min na o tuma ko maa 5 la Elhaji Mohamed Sako Holding kɔni sɛbɛnnikɛla ko Garange ko baara ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi tɛ a ko maa i bɛ se nin na Garange ani i ye nin kɛ o tuma k'u tɛ kelen ye o tuma ko dugu jɛ ko 21 Elhaji Mohamed Sako k'a bɛ kɛ ko dɔ de kɛ ka yira jamanadenw na Garange min ye ɲɛtaa ye janko min ye farikolo ɲɛnajɛ ye o tuma ko i bɛ se k'a kanu nka k'a dɔn ka tɛmɛ a kan o tuma k'o ye ko wɛrɛ k'a bangera farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ Garange ka mɔgɔ kɔnɔ ka tila k'a kanu o tuma ko n'i ye fɛn kanu ka ban i kan ka fɛn mun k'a kɔnɔ ko maa t'o f'i ye Elhaji Mohamed Sako o tuma k'a bolola hɛrɛ a n'a ninkun k'a bɛɛ ye Joliba de ta ye a bɛ fɛn o fɛn kɛ dugu jɛ ko 21 ko ni Joliba kalifara la min kɔni ye mandat fɔlɔ ye ko Joliba kan ka min kɛ o tuma k'o dɔnnen don Joliba kan ka min kɛ a ka baara kɔnɔ Garange k'o fana dɔnnen don Joliba mago bɛ fɛn minnu na Garange n'o ye Ligue des Champions ye o tuma n'o ma deli ka taa Joliba fɛ n'o yɛrɛ ma deli ka taa Mali club fɛ o tuma k'o bɛna Mali kɔnɔ Joliba sabati la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye campagne bɛ sen na ni utukalo tile 30 ko maa minnu kan ka voter a maaw b'u dan ma u bɛ don gundo sɔnni kɔnɔ ni maa 5 la o tuma ko garisɛgɛ dumatigi Elhaji Mohamed Sako kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don namu i ye fɛn min na kali nin ye muso min ko fɔra fɔlɔ a ye basket kɛ fo ka s'a dan Jɛnɛbu Sanogo ɲɛmɔgɔya Carrefour des Jeunes a y'o directrice y'a kɛ bi bi in na ne yɛrɛ bɛ jɛkulu min na ni ne y'o laseli a fana b'o la kosɛbɛ ayiwa vraiment o ye douanier kɔrɔ ye a ye Jola ci Joliba la k'a ci équipe nationale la an bɛ yɔrɔ min sisan ni ma da la a bɛ sɔrɔ français yɛrɛ fɔ a ma français i tɛgɛ don sisan ne bɛna n tɛgɛ don l'indicateur de relevo mun bɛ ye Pati Sakana ko Sikasokaw fɛ yen commissariat de police min bɛ yen ko tiɲɛnikɛla Zonbala o 5 u sina ka tɛgɛ da u ka ten polisi so in n'an ko a ma ko commissariat de police Mohamed Jakite fulakɛ don a n'a ka danga n tɔma ye dɛ Abubakari Kamara commissaire don de polisi don u ka polisi so in tɔgɔ min tun b'a la o tun ye 2e arrondissement ye u y'a bɔ o la Sikaso dugu kɔnɔ k'a tɔgɔ bɔ o la i bɛna ka na ye ko nin maa 2 u n'u ka éléments
ko plainte demanda de do ka taa dada ɲɔgɔn sanfɛ f'a bɛ ɲini ka armoire fa polisiw de fana wulila la ka zɔle da min kɛ u bɛ maaw da sumusumu u bɛ taa munumunu yan fɛ u bɛ jigin yan fɛ u y'u to la ni maa 5 kana tɛgɛ da u kan tɛgɛ dalen u kan min kɛ u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nso ninnu u bɛ bin mɔgɔw kan moto nsow don u bɛ bolofɛn wɛrɛ fana suɲɛ i ya kuma b'a la polisi ninnu ka nin wuli ka jɔ in ala k'a ni sababa bɛnna u bɛna ka na ye sa waati min sɛbɛnfura dilanna b'a fɔ k'a bɛ sɛbɛnfura ko a datugu i bɛna ye ni équipe min n'o ye brigade de recherche commissariat de police min n'a bɛ sɛgɛsɛgɛw fɛ yen ko k'u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ ka yɔrɔ bɛɛ woloma a fɔra mun ɲɛfɔlikɛlaw fɛ cogo min ko manamanamɔgɔ ninnu bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na u y'a yɔrɔ bɛɛ yala a yɔrɔ bɛɛ yalalen de sa u de garisɛgɛ sina ka taa bɛn ni maa 5 ma ko maa 1 bɛ a la k'o kun ɲininen don a mɛn ko tɛgɛ ma se ka d'a kan saraka de y'a bila polisi ninnu yɛrɛ filɛ n'u fana bɛ bɔ u bɛ saraka bɔ koyi polisi cɛnna yɛrɛ bɛ garange min fɛn dɔ f'i ye a ma se saraka bɔ la hakɛ ma ɲi hakɛ fana ma ɲi maa ma y'i ka baara kɛ ɲuman tɔɲɔ ye maa ma y'i ka baara ka ji da maaw ɲɛ don dɔ ala b'i ka jɔnya ju la kosɛbɛ zon ka baara ye mun ye e ka tiriki tɔrɔkɔ baara k'a fɛn ɲini k'i bɛ t'i ka denbaya balo ka taa sira da i ɲɛ k'e minɛ walima k'i ninkɛnɛ karaba garange ala tɛ se ka ji to nɔnɔ na sa maa ma ka baara ka maninfin tɔɔrɔ a ba da i t'i laban ɲuman na zon ma ɲi dɛ ala ka bɛɛ kisi filɛ ma i tora k'a fɔ fana ko zon ba ma den wolo n'u y'o zon minɛ ka taa polisiw la ko ani jeni b'a kɛ min y'a fɔ a bɛ n'o yira dɛ o kun ye kunu ye o kun ye kunu ye polisiw y'o sensibilisation kɛ garange ko ni maa min bɛ zon dɔn t'a yira anonymat na maa si t'i lakodɔn maa si t'i kofɔ garange sigasigana t'a la bɛɛ ko bɔ i kunkolo kɔnɔ ko ni taara zon kofɔ ko n tɔgɔ bɛ tila k'a fɔ la nkalon don taa polisiw ka baara nɔgɔya taa gendarmew ka baara nɔgɔya taa douaniers ka baara nɔgɔya nin tiɲɛnikɛla bɛ nin yɔrɔ in na nin tiɲɛnifɛn b'a bolo e ka tɛmɛ i ka sira fɛ a tɔ bolo o de kan ka kɛ an bɛɛ ka baara ɲuman ye n'o ye fasoden ɲumanya baara ye ka polisiw dɛmɛ voilà ni maa minnu minɛlen filɛ i bɔra k'a fɔ cogo min ni tiɲɛnikɛlaw don maaw ka sɛgɛn fɛnw o bilalen u ka so olu bɛ u sɛlɛ ka t'o bɛɛ salo ka taa n'u ka yɔrɔ la Sikaso polisiw ayiwa olu fana kɔni y'a jira olu fana tɛ u ka baara bila maa kelen kama koyi ko baara ye k'u b'a kɛ ka Sikaso lakana ka Sikasokadenw lakana k'u bolominɛnw k'olu lakana kuma bɛɛ wa k'olu bɛ segin a kan k'a fɔ an ye ko u wulila ka ninnu ɲini ko ka sabu kɛ ko plainte de dama tɛmɛna min bɛ taa bila olu fɛ yen dugu jɛ ko ta ko plainte bɛ taa bila ko nin kɛra nin kɛra nin kɛra o fana y'u ka maganta bere de ta sa ala la ko u ye jɔ fili min kɛ jɔ de ni kapitɛni bɔra nin dakɔbana nin zonba wule ninnu n y'a sɔrɔ dabala zonba kulew ka taa jɔ bila a bɛɛ lajɛlen da la k'u salo an bɛ yɔrɔ min na komi sisan k'u bɛ di kiri maaw ma kiri maaw u k'olu ki l'indicateur nouveau u ka bi sɛbɛn bɔlen don yakuma b'a la Adama Jabatɛ ale tɛgɛ nɔ don garange an bɛ taa Mamutu fan fɛ an bɛ tila ka sigi kunnafoni tɔ bɛɛ Namo an y'an sɛgɛnna fiɲɛ bɔ o y'a sɔrɔ sɛbɛnfura a tɔ bɛɛ o tɔ min b'an bolo an bɛn'o de sɛlɛ sisan k'a di maaw ma garange i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ parce que duma mun filɛ nin ye nin de ye général Ousmane Sidibe Marakalakaw ka Ousmane Cikɛninakaw ka Ousmane Katikaw ka Ousmane dankɔrɔba don jamana in kɔnɔ dɛ ka pasa duman dilan da ka gun kan Segu ka na bali a sigilen na Bamakɔ yan k'a d'a ma a ma bigi ta a ma ɲɛfɔli kɛ a ma telefɔni ta ala ni a ka wuli ka jɔ a ka ŋaniya a ka baara a bɛ bɛɛ fɛ général Ousmane Sidibe an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Eaux et Forêts général Ousmane Sidibe cɛba dɔ don Mali kɔnɔ dɛ cɛba don kungotigi don sabu a n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ garange ne bɛ n tigɛ don 22 septembre olu ko di maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye Jakarija Dambele Jakodi min ye Jakayila Dambele Jakayila Dambele sɛbɛnnikɛla garange min ye an ka na Bamakɔ yan n'o y'an ka faba ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn dɔ bɛ ka kɛ duguba kɔnɔ sigi la garange k'a bɛ maa kamana guwan dɛ a ko min ye dunanjigiso garange n'o ye lotɛli ye a ko lotɛli kɔni a yɛrɛ yɛrɛ bɛ yen wa ladege bɛ yen a yɛrɛ yɛrɛ sariya kɛmɛ ka min yamaruya garange fɛn minnu fɔra olu kan ka kɛ nka a ladege garange
ko ni ala ma kunnaja ladege in bɛ ka lagosi ale ni tɔɔrɔ ta ni ka ɲɛsin lotɛli yɛrɛ ma k'a bɛ ka wuli ka wuli b'a fɔ ko n tori sigila n'o ye champion ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ladege in lajɛ garange o de ye sigida kɔnɔnaw ye maaw kɛmɛ k'u ka villa labila garange ni k'o kɛ lotɛli ladege i b'a ye k'a fɔ lotɛli ladege kɔnɔ garange u ti impôt sara u ti taxe sara u ti papier t'u bolo garange maa minnu bɛ ni papier b'u bolo u bɛ lotɛli sara u bɛ ka tila k'olu concurrencer terrain kan maaw kan ka taa baara min na lotɛli la garange ko bɛ ka kumaniya o tuma ni ka taa n'o ye kɛrɛfɛ o tuma maa minnu kan ka wari sara olu tɛ ka wari sɔrɔ k'o di jamana ma o tuma maa wɛrɛ min tɛ ka wari sara jamana ye olu bɛ k'o baara kɛ ko kan ka kɛ wa sɛbɛnnikɛla ko garange min ye jamana ɲɛmaaw ye n'u ma wuli ka jɔ kɛ o tuma ko nin ko in kɔni a waralen bɛ sigida kɔnɔ dɛ kari kelen kari fila i b'a ye k'a fɔ villa dɔ bɛ yen garange maa t'a kɔnɔ nka dɔwɛrɛ tɛ a kɛmɛ kɛrɛfɛ lotɛli min bɛ kɛ yen lajɛw bɛ kɛ yen fɛn wɛrɛ bɛ kɛ hakili b'a dafa sɛbɛnnikɛla ko garange k'an na se ka to cogoya la wa k'a sɔrɔ maaw tɛ ka u ka hakɛyaw dafa a ko n'i y'a kɛcogo dɔw lajɛ garange k'a dɔw kɛcogo ka jugu dɛ n'i y'a dɔw ye o tuma ko mankanw de bɛ yen n'i y'a dɔw ye tɔɔrɔw de bɛ yen n'i y'a dɔw ye ko sigidalamaw yɛrɛ dusu kasilen bɛ u t'a dɔn u b'u kun fɔ yɔrɔ min na sɛbɛnnikɛla ko o tuma min ye ɲɛmaaw ye k'u ka wuli ka n tora ta biɲɛ ma a nɔgɔnni fɛ min tɛ min ye ko tɛ se ka ko ye maa minnu ka baara ye lotɛli baara ye o tuma k'olu kan ka bonya u ka baara kɔnɔ minnu ka baara t'o ye u man ka ye k'u to a la u kan ka bila sabu k'u bɛ ka lotɛlitigiw concurrencer sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i bɔra ka munumunu bamakɔ kɔnɔ bɛ yen garange ko sigida bɛɛ kɔnɔ bi nin bɛ yen ni sigida kɔnɔ bi min ye nin résidence kofɔlen ye k'a sɔrɔ résidence yɛrɛ tɛ a bɛ bɛɛ ka yɔrɔ la bi i b'a dɔn o i t'a dɔn o i bɛ tɛmɛ a da la don o don o tuma ko jamana kan ka wulikajɔ kɛ garange ni ka se ka nin hakilina jugu in ta ka bɔ yen sabu ko ɲuman tɛ sigida la kunnafoni filalen an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don i ka nin kuma u ka an ka fusiri nin dan na n'i ye min duralen don n'a i bɛ dɔ sara faso ye a ka to u bolo lotɛliw bɛ yen nka ka sin ka yɔrɔnin dɔ pɛntiri ten ka linin k'a kɔnɔ ka tabalinin k'a kɔnɔ ka pisinin k'a kɔnɔ dogodogo la dogo ni dogo ka kilenw ɲini dogodogo la wa n'a b'i ka soda la a ka denmisɛnninw ka kɔlɔsi dɛ a bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnninw o ye tiɲɛ dɛ 22 septembre garange u da sen bɛ jiri mɔ dɛ lotɛlitigiw ka bonyaw ka baara la maa minnu tɛ lotɛlitigi ye e k'i sen bɔ nin ko ninnu ma bɛɛ n'i ka baara don i y'a fɔ cogo min u da sera yiri a n'a ladɔn de ma o don dɛ kosɛbɛ n'ala sɔnna ne bɛna kuma l'indépendant mun bɛ yen ko kabako kɛra Kati commissaire de police ko a y'a yɛrɛ fa fa n'a yɛrɛ bolola marifa ye koyi subhanallah kɛra Kati ko ni kuma min kɔni fɔlen filɛ de ni commissaire y'a yɛrɛ fa k'a kɛ mɛ ka kɛ misi ye polisiw cɛla dɛ ntɛnɛn don kɛnɛya don ayiwa u y'a fɔ cogo min kɛnɛyaba tɛ ntɛnɛn don cɔcɔkalo tile 11 tɛmɛnen commissaire ye Abubakari Watara ayiwa ko nin waati in na a tun bɛ commissariat de police min na o ye yɛlɛmanɛ ye ayiwa ko a kɔni kɛra sababu ye k'a yɛrɛ bɔnɛ a nin na kunnafoniw bɛ a fɔ cogoya min na kunnafoni min n'a salola sɛbɛnfura kɔnɔ commissaire nin ko a y'a yɛrɛ fa wa ni a yɛrɛ ka baarakɛminɛn de ye n'o y'a bolola marifa ye commissaire yanni fagali cɛ k'u kun nana ni a ye Bamakɔ yan k'a sabu kɛ k'a man kɛnɛ ten kosɛbɛ o la a tun bɛ ka furakɛ yɔrɔ min kunkololabanatɔw bɛ furakɛ yɔrɔ min n'o ye hakili waasi tɔw ye Kati a tun bɛ yen hakili la a bɔlen yen de sa ka taa a ka yɔrɔ a ye Ala minɛ ye kuma b'a la k'a yɛrɛ fa ale ka nin fagali modèle ko a sɛbɛnfura n'i y'a ta k'a lajɛ ko dɔ de bɛ ka fara a ko kan an fɛ yan hali a ma mɛn kalo damadɔni muso jɛman dɔ cɛ na jɛni o fana ye Ala minɛ an ka 3e pont ka t'i suuru yen nɔ k'a yɛrɛ fa k'a bɔnɛ a nin na o kɛra bɛɛ bɔra o kalama ya kuma b'a la n'i y'a ko ta k'a lajɛ jatebɔla dɔ bɛ yen n'o bɛ ayiwa sociologue baara kɛ n'u k'a ma ko Adama ko nin waleya ninnu caman ye ya kuma b'a la hakili tiɲɛw dusu tiɲɛw wa fɛn tɛ n bolo ko nin caman de bɛ na n'o ye donc jigilatigɛw donc i bɛ na ka na kojugu ta k'o ɲɛsin yɛrɛ la
ko an kɔni an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ n'i bɛ jɛ kɔni kɛ jɛ kɛ ni maa ye maa min ye maa ɲuman ye min bɛ se k'i bila sira kan min bɛ se k'i ladi ka ɲa ko n'o kɔni kɛra nin waleya dɔw bɛ yen buna hadamadenw olu bɛ kisi o la a yɛrɛ ka marifa o de cɛ Ala fɛ a yɛrɛ ka baarakɛminɛn a yɛrɛ bolola marifa la kibaru kosɛbɛ marifa min bɛ di lakanabaw bɛɛ ma i b'a bila i yɛrɛ b'i yɛrɛ lakana ka maa wɛrɛ lakana a y'o de cɛ a yɛrɛ la pawu o tɛ ɲuman ye karate MBS ale ka sɛbɛn de don sɛbɛn min n'a bɔra l'indépendant kɔnɔ u ka bi bɔli Garange fɛn banbali o jate dɔn Garange kunnafoniw tun b'an bolo kɔrɔ bi alamisa nin bɛ fu siri o dan na wale ɲuman dɔn foli tun bolo bɛ nɛgɛ la o tuma radio Jigafo officiel ni YouTube ja duman ni sɔn duman o tun bɛ nɛgɛ tigibatigi yɛrɛ bolo n'o ye Ami Jakite an bɛ kan bɛɛ da ni Ala ni kira sɔnna ma e ni ne ye alamisa nka dɔgɔkun kunnafoni o bɛ kun cɛ sini ni karamɔgɔ Dabaka Fatiya a n'a ka kutuba ye Garange yɛrɛ b'a minɛ n'a tigɛ fila ye ni m'a minɛ dɔgɔkun tɛ diya i la dɛ o tuma sini Elhadji Daba Tunkara a ka kutuba n'a ka wajuli o bɛ Jigafo kan an b'a kan bɛɛ da sa Daba ye seko de ye seko don a taara Makan wa